habi sɔgɔmada joona i n'a fɔ fajɛri tuma fɛ sɔrɔdasi minnu bɛ u ka taga kɔnɔ kan militaires la ni a ye kan babasi ani kan Sanguli Lamizana ye olu sɔrɔdasi ninnu wulila ka t'u ka marasa ci u ka tagaw kɔnɔ ayiwa dugu bɛɛ dugulenw bɔra sisan ka se k'a fɔ u bɛ taa u ka cikɛdaw la olu fana ye kɔlɔsili kɛ k'a ye ko sira caman de tigɛra ayiwa a daminɛna na u y'a fɔ ɲɛna ko sɔrɔdasiw de murutira sabula olu bɛ fɛn dɔw de fɛ u ka ɲɛmaaw bolo ko nka o fɛn ninnu ma matarafa fɔlɔ ko o de kama sɔrɔdasiw de cɛli kɛra nka fo ka na taa to a tile ban an y'a ye siraw bɛɛ tigɛlen don maaw tɛ se ka taa u ka cikɛdaw la minnu yɛrɛ sera ka fɔ ka se ci dɔw la i n'a fɔ wagati yɔrɔ min na yɛrɛ président ka suba de o y'a fɔ ko u ka sɔgɔ u ka du kɔnɔ ko u tɛna se ka sira sɔrɔ ka se u ka cikɛdaw la ayiwa maaw sera ka to ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka to k'a fɔ ko ayiwa ko nin tɛ fanga dafiri walima murutili dɔrɔn nka fo ka na bila sisan kan o ko ma dafiri fɔlɔ. Kader an bɛ nin wagati min na mun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye Damiba ale yɛrɛ ka koɲa a bɛ di ayiwa a daminɛ na o y'a fɔ ɲɛna ko Damiba ani a bɔɲɔgɔnkuru sɔrɔdasiw ko olu bɛ sigi ka fɔra yaasa ka se ka kunbɛnbɛn sɔrɔ o bɛnbaliya min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa nin mitineri ni sen kɔrɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛli dɔ fana n'a jira na ko o ko Damiba ko ale bɛ yɔrɔ lakanayani na an bɛ o de ko an bɛ su nka dɔw wɛrɛ fɔra tuguni sɛgɛsɛgɛlikan dɔw fana fɔra tuguni ko sɔrɔdasi minnu murutira k'olu ko o tigɛla Damiba kan ayiwa donc an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko dakelen an tɛ ɲɔgɔn na nka an bɛ ye Burkina Faso ka jamanatigi yɛrɛ ka so ye ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a fɔ ko bi taara yɔrɔ min na nin ko baasi tɛ Damiba la ko sabula ale bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ni a sɔrɔdasi ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka kunbɛnbɛn sɔrɔ nin ko min na nka an ma se ka ale ko nin tiɲɛ dɔn ka se ka lɔn ni tiɲɛ don u bɛ kunbɛnbɛn yala walima ni Damiba yɛrɛ labilalen don ka to a ɲɛnamaya la. ɲininkali laban Kader dugu kɔnɔna bɛ cogo di nin waati na Saradasukan ani dugu kɔnɔna yɛrɛ Wagadugu a bɛ ko bɛ cogo di. ayiwa n y'a fɔ ɲɛna cogo min na sɔgɔmada joona fɛ murutikan tun wulila ale kana kɛ komi a bɛna dɔn o tun bɛ kumana ka taa hakɛ min na nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan murutikan yɛrɛ daminɛra tuguni ka taa fo jamanatigi yɛrɛ ka so baara an bɛ wele ko présidence murutikan bɛ o yɔrɔ la caman parfois primo yɛrɛ ni murutikan bɛ o yɔrɔ la ayiwa o tɛmɛnen kɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ fan dara dɔw bɛ yen n'u sira tigɛ tɔ i n'a fɔ place de la révolution i n'a fɔ Burkina Faso yɛrɛ ka jabaranisoba ale yɛrɛ ka émission bɛɛ tigɛ tɔ foyi tɛ kibaruya foyi tɛ o y'a fɔ dɔrɔn de a sɛbɛnnen don ni télévision ta i b'a sɛbɛn kɛ ko olu ko signalité ka se ka télévision bɔ ayiwa o ko min yɛrɛ tɛ i n'a fɔ hali bi an bɛ sisan nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ a ɲɛna tɔgɔ fila de bɛ fɔra ni sɔrɔdasi murutili senkɔrɔ o ye colonel Ibe Famori ye n'ale yɛrɛ ye coordinateur ye min bɛ kɛlɛkɛ ko kunna an bɛ min wele ko coordination des opérations de théâtre national ale ye ɲɛmaa ye o ye o cikɛda nin na ani a filanan o ye colonel Emmanuel Zumaranani voilà colonel Emmanuel Zumaranani ale yɛrɛ bɛ prison na ale bɛ kaso la nka o y'a fɔ ko ale ka maaw de murutili don ko ale ka maaw ye kobraw ye ko kobraw de wulila ka bila o diyara n ye alors que Damiba yɛrɛ ye force spéciale ɲɛmaa ye olu kama murutili maa fila ni ɲɔgɔn cɛ nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.